TV Anwar filɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw ye an b'a fɔ aw ye a y'aw bisimila an ka kɛnɛ sanfɛ an bɛna don kibaru di aw ma ladiriya kɔnɔna la an bɛ a bakurubaw fɔ aw ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka don a tɔw bɛɛ lajɛlen na ka jaw yira aw la an b'a daminɛ an ka jamana kɔnɔ san 2017 a daminɛra ni kasara de n'o sirabaga kasara ye Kɔnɔbugu kasara an b'o kunnafoni di aw ma o fana bɔlen kɔfɛ an b'a yira aw la k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Marɔku olu ka kɛlɛkɛdencɛ 2 olu bɔnna u ni la Centrafrique jamana kɔnɔ u taara u ni de tɔgɔ la an b'o kunnafoni di aw bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni di aw ma an ka samata sɛgɛw dɔw ma taa sabula wele ma bila olu ma an b'o kunnafoni fana di aw bɛɛ lajɛlen ma ladiriya kɔnɔna la a y'aw bisimila an bɛna ninnu walawala sisan nɔ Kɔnɔbugu ale bɛ Barawuli cercle de fɛ Barawuli fana ale fana bɛ Segu cercle la Segu bɛ Mali fɛ aw bɛɛ lajɛlen b'o o dɔn ka ban an b'a yira aw la k'a fɔ Segu ale Mali région 4nan de ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi kasara kɛra Kɔnɔbugu sira la maa 15 olu de bɔnna u ni la maa 20 fo ka taa se maa 30 ma olu de jogina nka 4 olu ta jugara ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan sabula olu ladalen don dɔgɔtɔrɔso la an ka kunnafoniw lajɛ siraba kasaraba dɔ kɛra Kɔnɔbugu n'o bɛ Barawuli cercle la Segu mara la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan kunnafoni mun sɔrɔla a yira k'a fɔ maa 15 ɲɔgɔnna olu de bɔnna u ni la maa 25 olu de jogina nka 4 olu y'olu lada dɔgɔtɔrɔso la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan kari n'o ye Sonefu maaw ka kari o ni remorque dɔ de nana kari ɲɔgɔn na o de nana nin kasara in kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Segu ɲɛmaw olu yɛrɛ taar'u ɲɛ da banabagatɔw kan wa o fana bɔlen kɔfɛ sɔgɔnafin a yira k'a fɔ kasara dɔ fana kɛra maa 16 olu de jogina an ka ɲɛmaw kɔni y'a yira k'a fɔ maaw kan k'u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ hali Moribabugu y'a yɛrɛ surɔ nɛgɛ kaɲa 19 tɛmɛnen ni sangata ye kasara dɔ fana nana kɛ an ka yɔrɔ mun bɛ ni an ka ma complexe scolaire Al-Nur n'o ye kalansoba ye maa 1 ale de jogina o ye cɛkɔrɔba ye kasara ɲɔɲalen don kosɛbɛ ɲinan san na san 2017 an bɛ se k'a fɔ a daminɛ a kelen do kasara ye an ka jamana kɔnɔ an ka faba kɔnɔ ɲɔɲɛ dɔ kan ka boloda farafinna jamanaw ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ a ɲɔɲɛ an b'o o kalo de la fo ka maaw la faamuya kɛrɛnkɛrɛnnenya la sotarama bolilaw o de y'a kɛ an ka jamana ɲɛmaa muso ye n'o ye Madame Keita Ami Mayiga ye ale ni ministre u ye ɲɔɲɛ sigida 2nan kɔnɔna la ka bɛn tɛnɛndu ma o ɲɔɲɛ na u ye fɛɛrɛw dɔ sigi sen kan ka se ka sotarama bolilaw la faamuya baara mun kan ka boloda u fɛ ani ko kan ka kɛ cogo min na tarata don a baara kɛra a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra ladiriya kɔnɔna la an ka kunnafoniw lajɛ ko ka Bamakɔ sanuya ka jɛya kosɛbɛ sani ɲɔɲɛba mun kan ka boloda an ka jamana kɔnɔ nin kalo yɛrɛ la farafinna jamanaw ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an ka bolimafɛn bolibagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sotaramantigiw u bɛ ka k'olu de kala a baara la sabula ɲamakɛminɛ u bɛna o de bila sotaraman kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sotaraman ta olu ka ɲaman bila o kɔnɔ ani ka sotaraman kɔnɔ maaw la faamuya ɲɔɲɛba mun kan ka boloda an ka jamana kɔnɔ nafa mun bɛ a la an ka jamana ɲɛmaa muso n'o ye Madame Keita Ami Mayiga ye ale ni ministre caman u ye ɲɔgɔn sɔrɔ sigida 2nan kɔnɔna la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a baara kɛra i b'a ye k'a fɔ wasa kɔnɔna la u ye ɲɛfɔli kɛ fasodenw bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ baara taabolo ka ɲi an ka dugu bɛna sanuya an ka faaba fana bɛna sanuya siraw bɛ ka dilan ka fara o kan Centrafrique farafinna jamana dɔ don fangayɛlɛmaw bolo dara fangayɛlɛmaw tɛmɛnen kɔfɛ u nana jamana ɲɛmaa kalafili kɛ nka halisa u ka jamana ba masigi fanw dɔ bɛ yen bamanciw bɛ yen fo bi a bɛ san 25 bɔ nka date tɛ se a kuma ma Marɔku olu ka kɛlɛkɛdencɛw taara o ni tɔgɔ la walasa ka lakana sabati u ka maa 2 olu bɔnna u ni la sabula u tun ka maaw wulila k'u bɛ taa ni taji de yɔrɔ dɔ la a ko an ka jɛ k'a lajɛ Centrafrique Marɔku olu ka kɛlɛkɛdencɛ 2 olu bɔnna u ni la bingani wale mun taara k'u sɛgɛrɛ Marɔku ka kɛlɛkɛden 2 olu taara o ni de tɔgɔ la Centrafrique walasa ka basigi sigi an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ni jamana in kɔnɔ kunu arabadon janvier kalo tile 4 san 2017 bingani wale mun y'u sɔrɔ a yira k'a fɔ u ka maa 2 olu bɔnna u ni la kuma min nana fɔ MINUSCA fɛ n'o ye o ni ka kɛlɛkɛdencɛ minnu bɛ yen a yira k'a fɔ maa 2 wɛrɛ fana olu jogina ni ye ni bingani wale ta k'a lajɛ a
kɛra yɔrɔ mun na an ko ma ko obo ani y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ka dugu dɔ bɛ yen ani obo faba yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 60 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ Maroc olu ka kɛlɛkɛdencɛw u tun bɛ ka taa ni taji dɔ de ka taa di u ka kɛlɛkɛdencɛ wɛrɛw ma minnu bɛ yen fanw fɛ binganiwalekɛlaw olu nana sira da u ɲɛ kana binganiwale ta k'u sɛgɛrɛ u ka sɔrɔsi 2 minnu taara walasa bɛn ka sabati olu bɔnɛra u ni la u ka maa 2 wɛrɛ tuguni a yira k'a fɔ olu de joginna u taara n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la walasa ka se k'olu furakɛ cogo min na kuma min nana fɔ MINUSCA maaw fɛ ni nin ko ta k'a lajɛ a yira k'a fɔ maa si de tɛ se k'a fɔ ko Joseph Kony ka maaw de don n'ale ye maa ye mun kɛlen don ka bamanciya wale boloda ni mara in na a ka tɔn tɔgɔ ko Armée de résistance du Seigneur a yira k'a fɔ olu kɛlen don ka bamanciya wale boloda a bɛ san 25 bɔ ni mara in na jɛkulu wɛrɛw fana bɛ yen minnu kɛlen don ka bamanciya wale boloda maa si tɛ se k'a fɔ ko jɛkulu kelen mun don kabiri ONU ka maaw taara Centrafrique san 2014 u ka maa 40 ɲɔgɔn na olu de nana bɔnɛ u ni la an ye kunnafoni mun sɔrɔ ka bɔ u ka maaw fan fɛ Algérie jamana kɔnɔ u ka jagokɛlaw olu b'u ka k'u ka nisɔngoya yira sabula ko dɔ farala an bɛ don min na komi bi u ka nisɔngɔ kan n'o ye impôt ye a ma bɛɛ jagokɛlaw ma u bɔra u ye taama boloda nka taama in na mankan fana sɔrɔla a sen fɛ sabula taamalikɛlaw olu y'u ta kɛ yɔrɔ tiɲɛ de lakana tigilamaaw dun taakun ye ka se ka yɔrɔ labɛn ka ɲɛ a ko bɛ boloda mun kan an ka jɛ k'a lajɛ Algérie jamana kɔnɔ maaw dɔ ye taama boloda n'o y'u ka jagokɛlaw ye u ye tile 2 de kɛ taama in na nka taama in an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan mankan sɔrɔla la o kɛra talatardo ka bɛn janvier kalo tile 3 ma san 2017 u ka dugu mun bɛ yen ni an kama ko Kabili ale bɛ Bejayi mara de la n'o bɛ tali kɛ Algérie baniyanfan ka taa a kɔrɔnyanfan fɛ kunnafoni mun nana di u ka kunnafoni di sɛbɛn mun bɛ yen ni an kama ko El Watan ani u ka kunnafoni di sɛbɛn dɔ fana bɛ Algérie mara la olu fana seginna a kan kuma mun nana fɔ a yira k'a fɔ taamalikɛlaw olu kɔni nan'u ɲɛsin faso sobaw de ma ani kɛnyɛrɛ maaw ka yɔrɔ dɔ ka a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sidi Aisha mara la ani Agbu mara fana la kuma mun nana fɔ u ka minisiri mun ɲɛsinen don jamana kɔnɔ kow ma o kɔni y'a yira a ka laseliw kɔnɔna la k'a fɔ ko kɔni bɛ ɲɛmaaw ka bolo kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi nka tiɲɛniba de nana kɛ nin ko in sen fɛ kuma mun nana fɔ minisiri fɛ ni ale tɔgɔ ko Nuruddin Bedoui Amérique an bɛ don min na i n'a fɔ sisan olu ye Rusiw jalaki Rusiw dun dalen don u yɛrɛ la k'a fɔ k'olu m'u sen don Amérique ka jamana ɲɛmaa kalafi la kuma cayalen don u ka jamana ɲɛmaa mun sigira n'o ye Donald Trump ye sabula a yira k'a fɔ ko Rusiw o de dɛmɛ o ka se ka na fanga la sabula ale ma dogo maa si la k'a fɔ ko n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye ani Rusiw u bɛ sigi u bɛ kuma u bɛ ɲɔgɔn faamuya nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko wɛrɛ bɔra a kɔnɔna la Rusiw jalakilen don ko Rusiw ye Amérique olu ka fɛnw dɔ suɲɛ fo ka Rusiw ka jamanadenw dɔ gɛn ka bɔ Amérique jamana kɔnɔ Amérique jamana ɲɛmaa n'o ye Amérique jamana ɲɛmaa n'o ye Barack Obama ye sabula ale ma fanga di Donald Trump ma a ye a ka nisɔngoya yira nin ko in na kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ɲanginiw ma ban nka jamana ɲɛmaa kura mun kan ka na n'o ye Donald Trump ye ale fana kumara a ko la an ka kunnafoni lajɛ sani u ka wele bila u ka ɲɛmaaw ma kɔngɛrɛ ɲɛma bi alamisa don janvier kalo tile 5 Amérique jamana ɲɛmaa mun sigira n'o ye Donald Trump ye ale y'a ka nisɔngoya yira kunu arabadon ka sababu kɛ u kɛlen don ka Rusiw jalaki ko Rusiw de namara kɛ walasa Donald Trump ka se ka sigi cogo min na Donald Trump ale ma sɔn o kuma ma a y'a ka nisɔngoya yira a bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a y'a fɔ subahana mansinw sanfɛ an ko mun ma ko Twitter a ye banba maa min ka kuma kan o ye Wikileaks ɲɛmaa ye n'o ye Julian Assange ye sabula ale y'a yira k'a fɔ Rusiw n'o ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Amérique o ni maa minnu kɛlen don k'u kɔ da ɲɔgɔn kɔ la hakilina kunda olu ka jamanaba ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ ko Rusiw de ye Donald Trump dɛmɛ a ka se ka ɲɛmaaya sɔrɔ cogo min na nka nin kuma in maaw ma da la mun ye i b'a ye k'a fɔ Amérique jamana ɲɛmaa kura Donald Trump a ko ko kuma tɛ tiɲɛ ye wa a y'a yira k'a fɔ kabiri waati jan an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ démocratiw fan fɛ olu ka cɛbɔ n'o ye Hillary Clinton ye ko wa ko ale ka fɛn a kɔlɔsilenba tɛ Julian Assange an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ale ye l'américain ka ye ale kɛlen don ka Amérique bila a taari kalifa don Rusiw de la a y'a yira k'a fɔ Amérique bi dɛn ka jamana caman de lamɛn a bi dɛn ka jamana ɲɛmaaw caman de lamɛn olu bɛ ka ko mun labɛn u ka se ka bɔ o kalama cogo min na kabiri o don ni bi cɛ
irisiw olu kɔni kelen do ka a sorona do nga l'américain ba a nɔfɛ u kɔni kelen do k'a ɲini irisiw fɛ togo bɛɛ la irisiw ka se ka a d'u ma togo min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Amérique jamana ɲɛmaa kura mun sigira n'o Donald Trump ye ale y'u ka jamana ɲɛmaa 45 de a ka sigili bɛɛ lajɛlen kelen do k'a kɔnɔ sabula a ye démocrate maaw dasi a ka sigili a balila maa caman fana la a kuma bɛ sen na halisa a ka ko la sufiw ka jɛkulu mun bɛ ni an k'a ma ko communauté musulmane de sufi a sigilen do diɲɛ fan bɛɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi tubabu ko t'a la farafin ko t'a la siya ko t'a la wa o fana bɔlen kɔfɛ taabolo ko t'a la maa fɛn fɛn bɛ yen ko sufiya ka di ye ala b'i dusukun na ala ka di ye kira ka di ye maa caman olu donnen nin tɔn in na an bɛ don min na i n'a fɔ sisan wa u ka karamɔgɔba yɛrɛ n'o ye El Hadj Seck Sufi Bilali Jalo ye sabula ka sufiya bɔ dugu la ka sufiya bɔ dibi la ka n'a da kɛnɛ kan a dɔnna n'ale de ye a ye gafew caman bɔ bɛɛ lajɛlen b'o o gafew dɔn an bɛ don min na i n'a fɔ sisan walasa ka walawalali di maaw ma diinɛ kan a ka gafe laban o ye salatul fati ye o yɛrɛ bilalen don suguw kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan maaw bɛ ka taa a san a ka kalandenw minnu n'a y'olu sigi an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan u bɛ ka yala k'ala ka diinɛ lase minnu bɛ Côte d'Ivoire an bɛna olu de ta fɔ u ye yala boloda dugumisɛnninw caman na ka diinɛ ɲɛfɔ u ka yala kun cɛra ni duwawu kalanba ye Cheikh Konate ale n'a ka cɛdenw ko don an ka kunnafoniw lajɛ El Hadj Seck Sufi Bilali Jalo aw b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ aw b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ k'a sababu kɛ a kelen do ka wulikajɔ min bolo da diinɛ tɔgɔ la o dogolen tɛ maa si la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi a kelen do ka cɛdenw labɛn k'u bila jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a daminɛ Mali ma fo Mali kɔ kan a ka cɛdenw sigilen do fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ka cɛden dɔ Côte d'Ivoire mara la ni an bɛɛ k'a ma ko Cheikh Konate ale n'a ka maaw u kelen do ka yala Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ u ye dugumisɛnninw caman kɛ walasa ka maaw la faamuya diinɛ taabolo la cogo min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u yalala u ka yala kun cɛra Bagbowa mara yɛrɛ la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ni duwawu donba ye u ye duwawu kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye ka duwawu kɛ silamɛdenw bɛɛ lajɛlen ye ka duwawu kɛ sufiya taabolo ye ka duwawu kɛ sufiw bɛɛ lajɛlen ye ka duwawu kɛ u ka karamɔgɔ ye n'o ye Cheikh Sufi Bilali Jalo ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa minnu tun bɛ n'olu tun tɛ ka sufiya faamuya n'olu tun tɛ sufiya dɔn u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ El Hadj Seck Sufi Bilali Jalo a kelen do misaliya ye a kelen do an bɛ don min na i n'a fɔ bi sanji de sabula a nafa a bɛ ka se bɛɛ lajɛlen ma an bɛ don min na i n'a fɔ bi diinɛ kɔnɔna la wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u kelen do ka labɛnw caman sigi sen kan walasa ala ka diinɛ n'o ye silamɛya diinɛ ye kira Mamadu nana ni diinɛ mun ye kisi ni nɛɛma b'a ye a ka se fan bɛɛ lajɛlen fɛ taabolo mun fana bɛ yen ni an k'a ma ko sufiya u ka se k'a lakodɔn sabula sufiya tun bɛ dibi la farikolo ɲɛnajɛ n'o bɛ tali kɛ dolanci la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan an ka jamana kɔnɔ an bɛɛ sigilen do ka an ka samata sɛgɛw lajɛ sabula nin kalo in na farafinna jɔnjɔ o bɛna boloda ka taa bila kalo min bɛ da nin kalo in kan n'o ye février kalo ye an ka dege karamɔgɔ ale ye wele bila an ka dolancila 23 ma nka wele ma bila dɔw ma a ko bɛ boloda mun kan an ka kunnafoniw lajɛ farafinna jɔnjɔ ni an k'a ma kan san 2017 o kan ka boloda Gabon jamana kɔnɔ n'i y'a jateminɛ an ka jamana n'o ye Mali ye an ka dege karamɔgɔ a ye wele bila dolancila 23 ma nka Adama Traoré wele ma bila ale ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan wele bilara maa minnu ma olu dɔnna ka ban a yira k'a fɔ n'i y'a jateminɛ maa damadɔnu olu ma ta o maa damadɔnu na Adama Traoré tout puissant Majembe Falaye Sako Victoria Guimares Portugal jamana kɔnɔ Sulemani Jara Uspes Hongrie wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a kɔni ye danaya ta k'a da maa mun kan n'olu ye i b'a ye k'a fɔ an ka maa 23 olu mun kan ka taga faso kɔkɔrɔma dondo faso lafasa o maaw la jɔ kɔlɔsiba 3 Jigi Jara Stade Malien Bamako ale bɛ dolanci yan Sumayila Jakite ale fana bɛ dolanci tɔ mun na o bɛ an yɛrɛ ka faba kɔnɔ n'o ye Stade Malien ye Mali kɔnɔ yan Umar Sissoco ale bɛ dolanci tɔ mun na Orléans Faransi jamana kɔnɔ kɔfɛmaaw la a ye wele bila maa minnu ma o fana dɔnna Usmane Kulubali ale bɛ dolanci Panathinaikos la Grèce-kaw fɛ yen Amari Traoré Reims Faransi jamana kɔnɔ Mola Wage ale bɛ dolanci Udinese la Italie jamana kɔnɔ a ye wele bila Salifu Kulubali fana ma
ale bɛ dolanci tupisa majembe la RDC Congo fo ka taa se Mohamed Umar Konate ma Renaissance Berkane Maroc jamana kɔnɔ Yusuf Kone a ye wele bila o fana ma Lille ale bɛ dolanci ye Faransi jamana kɔnɔ fo ka taa se Charles Traoré ma Troyes Faransikaw fɛ ka kɔfɛmaw kuncɛ Mahamadou Ndiaye ale fana bɛ dolanci Troyes la Faransikaw fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi a ye wele bila camancɛma ma 7 ma olu ka na camancɛ kɛ u ta ye o maaw la Yakuba Sila Montpellier Faransi jamana kɔnɔ Adama Traoré AS Monaco Faransi jamana kɔnɔ Mamutu Ndiaye RS Antwerp Belgique jamana kɔnɔ Lassana Koulibaly Bastia Faransi jamana kɔnɔ Sambu Yata Bare Werder Bremen Allemagne jamana kɔnɔ Samba So KS Sport Turquie jamana kɔnɔ Ibs Bissouma ale bɛ dolanci Lille la Faransi jamana kɔnɔ a ye wele bila ɲɛfɛma maa 5 ma o maaw la Musa Mariga Victoria Guimares Portugal jamana kɔnɔ ale nana Mustafa Yata Bare Karademir Karasport Turquie jamana kɔnɔ wele bilala ale fana ma fo ka taa se Bakari Sako ma Crystal Palace Angleterre jamana kɔnɔ Musa Dumbuya a ma ɲina o fana kɔ o bɛ dolanci Rostov la Irisi jamana kɔnɔ Khalifa Koulibaly a ye wele bila o fana ma o bɛ dolanci Gantoise la Belgique jamana kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan wele bilala ni dolancila 27 de ma u kana faso lafasa an ka dolanci mun kan ka boloda Gabon jamana kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ farafina jɔnjɔn na ni an k'a ma ko kani an bɛ dugawu kɛ an ka samata sɛgɛw ye unu ni jɔnjɔn in ka na an ka jamana kɔnɔ. TV Anwar filɛbagaw ni ne kɛra aw garijɛgɛ ye aw bɔra ka kunnafoni mun sɔrɔ nka sani an k'an kɔ don aw la an b'a yira aw la k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama sini juma fɔlɔ ye juma fɔlɔ la aw b'a dɔn sabula sufiw farafikalo juma fɔlɔ olu b'a ɲɛnamaya wa a kɛnɛ bɛ sigi fan caman fɛ an bɛ don min na fɔ bi ni karamɔgɔ ka yamaruya ye Elhaji Seku Sufi Bilali Jalo an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Jikɔrɔni para la Jikɔrɔni para Zawiya ba la sufiw bɛna ɲɔgɔn ye u bɛna duwawu 7 kalan duwawu 7 maa minnu bɛ taa a kɛnɛ kan ni denko ami ye olu ka denko bɛ ɲɛnabɔ minnu bɛ taa kɛnɛ kan ni nafolo ko ami ye olu bɛ nafolo sɔrɔ minnu bɛ taa a kɛnɛ kan ni baara ko ami ye olu bɛ ka baara sɔrɔ minnu bɛ taa a kɛnɛ kan ni tungalataga ami ye tungalataga bɛ ka nɔgɔya olu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa fɛn fɛn bɛ yen i mana taa ni hami fɛn fɛn ye bi maa caman de hamina ko bɛ ka ɲɛnabɔ ka sababu kɛ juma fɔlɔ mun kɛnɛ bɛ sigi sen ka sufu fɛ san o san juma o juma dɔ bɛ fara jama de kan ka taga a fɛ a kɛnɛ kan ka sigi duwawu bɛna kalan kuranɛ bɛ kalan kɛnɛw kɛnɛ kan o kɛnɛ tɛ kɛnɛ langolo ye kuranɛ bɛ kalan kɛnɛw kɛnɛ kan o kɛnɛ o ye kɛnɛ barikamale ye kuranɛ bɛ kalan kɛnɛw kɛnɛ kan o kɛnɛ o ye duwawu jaabi kɛnɛ ye o de y'a kɛ u b'a kɛnɛ sigi sen kan ni ala ye sini nɛgɛ kaɲa 16 yira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Jikɔrɔni para la fo ka taa se Baginda ani Segu mara ma nin de kɛra aw garijɛgɛ ye an ka foli ni tanu bɛ aw ye aw k'an bɛn diɲɛ don wɛrɛ